Kibara minnu sera ma kunya la olu y'a k'a fɔ ko kunu kita ko o kɔni ko kɛra makaritɔ ko ale ni ɲinantɔ ko ye kita dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye an balimamuso dɔ ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mariam Ja ko bagi kɔni résultat n'o o kɔni bɔra kunu ale yɛrɛ tɔgɔ kɔni tun b'o sɛbɛn kɔni na k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni pasera a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nka a yirala k'a fɔ ko an balimamuso in yɛrɛ fatura ni jaabi ninnu kɔni bɔli ayiwa kunu bɔlɔlɔw sanfɛla la an balimamuso in ale yɛrɛ kɔni ja kɛra bɛɛ lajɛlen kun maaw kɔni kun bɛ ka fili fili ɲɔgɔn kan o de kun na an ka kunnafoni di yɔrɔ dɔ olu kɔni bɛ yen nɔ an ka kunnafoni di yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen olu ka jamukaw dɔw senfɛ olu ye jaabi minnu sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko an balimamuso ko ale kɔni ye bagi kɛ kita kɔni dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko bagi tɛmɛnen k'a ko bɔlen na k'a kɔni a bɛna taama kunkuruni kɛ k'u ɲɛsin Bamakɔ kan o taama in kɔnɔna la ko an balimamuso yɛrɛ kɔni ale selen Bamakɔ ko bana cunnen dɔ kɔni kɛra kan ni ale yɛrɛ kɔni fatura nka o kɛra bagi tɛmɛnen kɔni de ni ale yɛrɛ bɛ kalo kelen ni kɔ yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ kunu ni ale yɛrɛ kɔni kun ye uti kalo tile 18 ye ni bagi kɔni résultat n'o o kɔni bɔr'o la bagi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn o ye duguma kalanso maaw ka ɲɔgɔndanba min bɛ kɛ o ka sebaya ɲini ka taa sanfɛ kalanso la o ɲɔgɔndan ninnu yɛrɛ kɔni jaabi kɔni bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ayiwa minisiri min yɛrɛ sigilen bɛ kalanko yɛrɛ kɔni hukumu kunna ale y'a yira k'a fɔ ko ɲina jaabiw ko o kɔni ma kɛ i n'a fɔ san tɔw ta sabula ɲina bagi yɛrɛ k'a fɔ ko kɛmɛ sarala o kɛmɛ sarala maa 20 kɔ ko o de kɔni ye jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a kalama ɲina bagi yɛrɛ kɔni kɛra cogoya min na sɛgɛn ale ni ɔkɔlidenw kɔni sigi ni min ye ni sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛra bagi hukumu kɔnɔna la ni a gɛrɛntɛla kosɛbɛ dɔɔni nka a yirala k'a fɔ ko maa caman ma sebaya kɔni sɔrɔ hali bi o bagi kɔni résultat kɔni senfɛ kita ko nin du kɔnɔna in na ni o ye jalakaw ka so ye ko a kɔni kɛra maɲumatɔ ko ye yen sabula olu denmuso dɔ kɔni tun bɛ bagi la ko a ye bagi kɛ tuma min na a ye bagi kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ ale kɔni fatura nka kunu ko jaabiw kɔni bɔra a yirala k'a fɔ ko ale kɔni pasera a somɔgɔw kɔni ɲɛji tɛ ka se ka jɔ wa maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko nin ko in kɛra mankangatɔ ko ye olu bolo sabula a ɲinan ka bon kosɛbɛ n'a fɔra i den yɛrɛ kɔni selen a tɔnɔdumi tuma ma ko i ɲɛ bɔra kan nka ala ye baara min kɛ o de ka ɲi an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲina a banbagatɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka limaniya di a somɔgɔw kɔni ma wa maa minnu bɛ yen nɔ fana n'olu yɛrɛ kɔni ma sebaya sɔrɔ nin examen na ka yira k'a fɔ ko nin tɛ diɲɛ wuli u k'u jilaja ka u labɛn ka san wɛrɛ kɔnɔ walasa ala bɛ se ka sebaya d'u ma ala b'a yɛrɛ sago de la ni min ka d'a ye a b'o kɛ aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la